Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala ka segi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bange taba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiflɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ntɛnɛn desanburu kalo tile 8 san 2025 wolomasiri tabaw ka dɔ fara ka wulikajɔ ni cɛsiri kan baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min o baaraw olu bɛ sen na min ye armée ye ale yɛrɛ ka kɛlɛdagaw kɔnɔna bi an ka cɛba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye kimɛli kura kɛ ɲɛta ani boloda kura bɛ se ka sigi cogo min na sen kan an na se ka o kibaruyaw da aw tulo kan taji dili la jamana kɔnɔ min ye DGCC ye ale kɔni ko baara bɛ sen na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min jamanakuntigi ka layidu min taara n'o o ye dɔgɔtɔrɔso jɔli ye Bamakɔ kɔnɔna bi dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn bɛ yen kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen ci fɔlɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ min ma ko CSRF wa baara fana bɛ ka to sen na i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min Tunbutukaw ka biennale tile 10 de bɛ an n'a cɛ labɛnw bɛ sen na yaasa min ye jɛkulu ani marabolow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Tunbutu kɔnɔna na cogo min ni Ala sɔnna a ma taali olu bɛ daminɛ nin kalo in tile 10 siyama ale kun cɛra minisiriw kɔni taara ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan min ye Musa Agatayɛri ye ale bɛ taama la maliyɛn minnu bɛ sis an'olu ye ɲɔgɔn ye Ibrahim Boubacar Keita an ka jamanakuntigi kɔrɔ Ala ka hinɛ la ale furumuso n'o ye baɲumankɛtɔn b'a bolo ko Azir a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin muso lujurabaatɔ 87 ma baara in nana na kun min na an na tila k'o fɔ kɔkan kibaruw la Falaye tiɲɛ don su kalayara Benin nka halisa talaw de bɛ fanga la dɛ yɛlɛma ma don ko la fɔlɔ nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila aw bɛ jaani de sanfɛ Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔgɔkun timɛko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma. Falaye an ka dɔnkilidalamuso n'o ye Tata Babo ye Ala ka hinɛ a la ale ko ko maaninfin jiginta ɲɛ suma man di dɛ Falaye kelebetɔ bɛ se ka yɛlɛ ba bosolen na nka banabaatɔ yaala yɔrɔ tɛ saledo ye dɛ farafinya maa kan k'i yɛrɛ ɲininka a la dɛ Falaye farafinya maa kan ka kunkolola firifiri k'a ko la tiɲɛ don an marala an ye jɔnya waleyaw kɛ an bɔra o waati kɔnɔna na an bɛnbaw y'u cɛsiri k'u jija Falaye bɛɛ lajɛlen ko k'an ka k'an yɛrɛ ye nka an ka k'an yɛrɛ ye o ma se ka faamu sabu anw ka maa minnu taara kalan kɛ nanzaraw fɛ yen Falaye olu bɛ miiri nanzaraw ka kan na u ka ko taabolo ye nanzaraw ka ko kɛcogo ye an ka baarakɛyɔrɔw cakɛda belebelebaw la
anw ka miirina an ka ko kɛcogo an ka tanbew an b'an disi gosi ni maa minnu ye fala ye olu ye minnu kɛ anw ko ayi tubabu nana mun d'an ma administration ko ta min ye terme de référence rencontre synthèse ka tubabukan n'a bɔra caya fala ye dɔwɛrɛ tɛ waridu y'a ye anw ko k'an ka sɔrɔ t'an labɔ n'an ka kɛ an yɛrɛ fɛ tuma o tuma an bɛ ɲaraki ka bila ɲɔgɔn na démocratie o nana ka n'an tɔ so ci ka fanga sigi ka min ye maa mafalenw ta k'olu sigi o kunna ka calatigɛ jɛkuluw caya jamana nafolo fanba bɛ ka di olu ma an k'an sigi k'an bolofila sigi ka olu lajɛ n'an y'u ta k'u ka san 5 kɛ fala ye f'an k'a to u ka fori nka o la dusukun ale ti ko kunbereku a kuru man di sɔrɔdasiw bɛ to ka bɔ an foro fɛ sɔn ka na ka n'u ta kɛ nin waati laban in na minnu sɔnna o ma k'u ni fili ka jɛw yɛmɛya kɔ ka jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ ko Modibo Keyita tɛmɛna Kwame Nkrumah tɛmɛna Gabriel Abdel Nasser tɛmɛna min ye Thomas Sankara ye Patrice Lumumba fala ye ka taa se kɔsayinata ninnu bɛɛ lajɛlen ma u y'o bɛɛ ye nka o bɛɛ la u ko k'an ka taa fɛ k'an ka k'an yɛrɛ ye o yɛrɛ ye kɛnɛ ka fala ye maanifin i ma min fɔ i siriyɔrɔ n'i sera i fonibaw ma i ka n'o f'olu ye dɛ olu t'a dɔn i siri la cogo min bi k'an ka dugu jukɔrɔ nafaw k'an k'olu ɲini k'o de y'an ka sɔrɔ ye fala ye nafolo o nafolo bɛ farafinna dugukolo jukɔrɔ nansaraw b'a dɔn k'a dɔn ala kari ka tɛmɛ anw kan nka anw yɛrɛ de tɛ se ka bɛn mun na fanga ɲini donnen don an dugu ma nafolo ɲini donnen don an dugu ma bɛɛ ko n yɛrɛ maa si mago tɛ maa la k'a fɔ ko foroba ka sinsin jama ka se ka nafa sɔrɔ an y'an baw ma pewu kɔsa in na Niger Mali Burkina olu ɲɛmaw y'u si fili ala ma n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ o ye a sira duman talen don nin waati na fala ye a bɛ san 50 bɔ dugu jukɔrɔ nafa bɔyɔrɔ dɔ bɛ Nizɛrikaw fɛ yen ko Orano fala ye Orano in yɛrɛ ye mun ye Faransi ka jɛkulu don jɛkulu min ni ale ka baara bolo ka ca kosɛbɛ a bɛ nɔnfɔnbɔ kɛ ka se dugu jukɔrɔ fɛnw ma fala ye min ye sɔrɔ yakubali ye ka bayɛlɛmali kɛ a sigira sen kan sabula min ye Orano in yɛrɛ ye ale ye jɛkulu belebeleba de bolofara ye a bɛ fɔ min ma ko Areva a samana ka bɔ o de kɔnɔ san 2018 min ye Orano ye fala ye ale ka baara ye mun ye Nizɛrikaw fɛ yen dugu jukɔrɔ nafaw k'olu bɔ k'u bayɛlɛma ka taa n'u ye sugubulon na k'u feere ka tɔnɔnkantɔnɔ sɔrɔ a la Niger k'ale bolola sɔn min ye Niger ye sa ale yɛrɛ fɛ yen a ka marabolo min n'o ye Aïr ye ka taa se bolofara min yɛrɛ b'u bolo n'u y'o sigi ko Somaïr n'o ye u ka dugu jukɔrɔ nafaw bɔli ye o bolofara minnu bɛ Nizɛrikaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara kɛ suko ani dugusajɛ san 50 min ye nanzaralakaw ye u b'a ta cogo min ka d'u ye u bɛ taa n'a ye cogo min ka d'u ye Orano ale ye bolofaramisɛnninw fana sigi fala ye ko ale yɛrɛ bɔra Areva kɔnɔ cogo min o ye Somaïr ye o ye Kominaki ye o ye Imurana ye ninnu bɛɛ lajɛlen bilama u jansalen kun don fɛn min fɛ sa k'u sɛbɛn min na o ye Sopamimi ye min ye nin waati laban in na fangandaraki kɛlen san 2023 Niger ko ale b'a ɲɛ yɛlɛ ka filɛli kɛ ka jateminɛ kɛ dugu jukɔrɔ nafaw bɛ cogo di tajiko bɛ cogo di jɛkulu min sigir'u fɛ n'o ye CA ye n'ale a bɛ san 50 bɔ bi a ye mun lase u ma mun bɛ olu bolo o la sa u y'a ye k'a fɔ ko kabini san 1991 san olu bɛ nin baara in na fala ye taa tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ dɛ Niger ko ale ni Orano u ka fara ɲɔgɔn na nka u tɛ fara ɲɔgɔn na ten dɛ Orano ye degun o degun ta ka ɲɛsin olu ma fala ye décembre kalo in tile 2 u ka minisiri bɛ kiiriko kunna ale ko ka min ye Orano wele bɔgɔ jeninen ka fala ye sabula u taara min ye bariko 400 a falen fɛn jugu la mun ka jugu dugukolo ma n'u bɛ dugu jukɔrɔ nafa bɔ ne kɛrɛnkɛrɛnna uranium o yera Orano maaw nɔna ye koyi Arlitikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ Madulela nin bɛɛ lajɛlen yera o kɔnɔna na o de la sa kunnafoni dɔ senfɛ décembre kalo tile 2 san 2025 Aliou Dawuda n'ale y'u ka sariya minisiri ye a ko ko Orano ye min da olu kan Orano ye degun min se olu ma dugukolo halakili maaw ka foro tiɲɛni jitayɔrɔw tiɲɛni
maanifin halakili sigiyɔrɔw tiɲɛni dugukolo yɛrɛ k'a tiɲɛ fo ka taa ban pewu ni fɛnjuguw ye fala ye k'o tɛ se ka to ten k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka orano maaw k'u wele bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan yaasa sarali u ka o boloda Niger maaw y'a yira sa k'a fɔ san 50 olu ka dugukolo dɔw bɛ yen olu tɛ se ka kɛ ka foyi ɲɛ tuguni sɛnɛ tɛ k'a la bagan tɛ k'a la wa n'ala min farati ni hali e yɛrɛ taar'i jɔ ye a kɛnɛ kan i ni bana de bɛ bɔ yen wa n'i ma farati a bɛ k'i sata ye nansaralakaw olu kun jɔrɔlen don kosɛbɛ sabula kabini sɔrɔdasi ninnu nana fanga la Nizɛrikaw fɛ yen u ka jiw tɛ ka kɛ kurun kelen kɔnɔ tuguni min ye ba tigɛcogo ɲuman ye n'o ye kurun kɔnɔmɔgɔw bɛ lajɛlen ŋaniya ye u y'u to ba sanfɛ ka kurun wo bɔ ko ye fala ye tubabu u ye u kɔngɔ fa min ye Niger uranium na k'u bɛ taa n'a ye u y'u dɛrɛ siɲɛ 2 u y'u dɛrɛ siɲɛ 3 u y'u dɛrɛ sisan u ko sa k'an k'a jɔ ten sa a ye dɔ kɛ an t'a dɔn aw taara ni min yɛrɛ ye fɔlɔ kuma tɛ an bɛ ka min minɛ a bolo nin ye o la Niger ko a ko ka ɲi ten k'olu ni Faransi k'u ka fara ɲɔgɔn na an da y'an ka uranium ye maa min ka d'an ye an b'a d'o ma an ka jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min u ka laɲini o de ye nin waati in na Nizɛrikaw kɔni ko bɔgɔ jeninen u bɛ taa ni orano ye ale min bɔra Areva kɔnɔna na n'a bolofaraw cayalen don bi yanni u ka maa sɔrɔ maa min bɛ nɔbilali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger ka nafa bɛ se ka sɔrɔ min na uranium ko la k'o sigi sen kan fala ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ min kɛ nin kalo in tile 5 a n'a tile 6 Jumadon kalo tile 5 min ye bamanciwale ni juguwale kɛbaw olu ka wulikajɔ dɔ o balila kɛrɛnkɛrɛnna maaw min ye Yoroso cercle kɔnɔna na Kucala marabolo kɔnɔna na Pankuru o ye wulikajɔ kɛ ka taa u nɔfɛ fo u dan min ye bamanciwale ni juguwale kɛba caman kɔni olu fara o senfɛ minan minnu tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ nin kalo in tile 6 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye Pankuru ye munumunu salo fana kɛ jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa dugu mun bɛ yen n'o o ye Fɛnkolo ye Sikasokaw fɛ yen dasili Pankuru ye o kɛ yen dasili filanan u y'o kɛ Dandareso Mali ni Burukina dancɛ la min ye hɛrɛmakɔnɔ sira o don min ye wulikajɔ sabanan ye o kɛra Terekaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen Sikaso marabolo kɔnɔna ye armée bamanciwale kɛbaa fɛn fɛn tun bɛ yen Pankuru ye a bɛɛ lajɛlen dasi k'u bila su bila yɔrɔ la o waati kelen kɔnɔna fana na Pankuru ka wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ fana min ye Gire mara la ni ye Nara ale marabolo kɔnɔna na dugunicinin dɔ bɛ yen ko Lawudi Sherif bin taara kɛ yen fana bamanciwale ni juguwale kɛbaw kan fɛn fɛn tun bɛ yen k'u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye armée wulikajɔ ni cɛsiri u bolo tɛna jigin fo jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya basigi o bɛ se ka na cogo min na sibiri tɛmɛnen armée ale ye wulikajɔ dɔ kɔni ɲɔni ka taa kɔfɛ bamanciwale ni juguwale kɛbaw olu ye an ka mɔgɔw bɔtɔ ni taji ye u bɔlen kɔ Buguni k'u kunda Bamako ka Keleyakaw fɛ kilomɛtiri 100 Bamako masurunya na min ye bamanciwale ni juguwale kɛbaw kɔni ye mugujugu keru citernes ma citernes dɔw kɔni jenina ko senfɛ min ye armée ye ale y'i cɛsiri kosɛbɛ tasuma b'a 12 tuma min na citernes minnu bɛ yen ka se ka olu ta ka na ni olu ye Bamako dɔw bɛ yen k'olu lajɔ camancɛ la kɛlɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na ka se ka o kow ɲɛnabɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye degun sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka na ni a ye Bamako kɔnɔna na
wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ kibaruya o kibaruya n'u y'o sɔrɔ ko ye sigana kibaruyaw ye walima u ɲɛ sigara fɛn min ma deli ka minnu ye u k'u wele k'a f'u ɲɛna yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min ye escorte n'o bɔra ni taji ye kajanakaw fɛ ka na tɛmɛ Buguni fɛ ko a kɔni ɲuman sira ka don Bamako sira fana o fana lablara kabini Nɔgɔni fɛ maaninfinw ka se ka u ka baara kɛ Falaye n y'a f'i ɲɛna nin waati laban in na n'an ka kɛlɛdagatigiw n'u ka ca kosɛbɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na jamana ɲɛmaaw tun ye yɛlɛma don kɛlɛ yɛrɛ taabolo la jɔyɔrɔko la ɲɛmaaw falenna maa min bɛ yen n'o nana bila Keba Sangare nɔ na Falaye a bɛ fɔ ale ma ko Général Élisée Jean Daou Général Élisée Jean Daou Falaye nin miyankakɛ in ale ko Keba dana yɔrɔ o yɔrɔ ale bɛ tɛmɛ o kan koyi fo ale ka dɔ de fara Keba ka ɲumanw kan Falaye armée k'a jira k'a fɔ cɛbaw de b'a kɔnɔ kabini a nana Falaye ale ye Bamakɔ bila pewu munumunu Salo n'a donna Segu k'o kuruba ka cɛw sɔrɔ yen ka ninkura fiyɛ olu la a b'i bɔgɔti a bɛna Sikaso yan fɛ Falaye a bɛ munumunu min ye Sikaso fana Segu fana bolo ye o fana bɛ ɲɛmaa wɛrɛ bolo Falaye ni o bɛ ka baara kɛ o la nin y'o kalo 6 ye ale kɔni ta de kɛlen don sa Bafa ni Kilicɛ su ani tile hali kɔsa in na luluninkaw fɛ yen Falaye hali n'u tun b'a dɔn u tun ka n'a kɛ Jean Élisée Daou a n'a ka cɛdenw Falaye ni ɲɛmaa b'i kɔrɔ i tɛ segin kɔ o miyankakɛ lajɛlen bugɔ ka jigin fo ka taa se Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la nin waati in na wulikajɔ belebelew bɛ sen n'a ye kunun ko u ye lajɛ kɛ ka kimɛli belebeleba kɛ taabolo an n'an dɛmɛbagaw a bɛ se ka falen cogo min yaasa wolomasiri tabaw ka baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye min laɲini u fɛ ka kɛ ni président n'o ye chef suprême des armées ye général d'armée Assimi Goïta o baara bɛ se ka sinsin cogo min wa min ye nin maa in ye Falaye Jean Élisée i b'a dɔn a tun bɛ yɔrɔ min a bɔra Chine de ka na ale de y'i to aéroport la dɔrɔn ko directement terrain a nana sɔrɔ a ka kala wa fo sisan maa t'a ye télé la maa t'a ye ja la a kɔni bɛ tu kɔnɔna na ye munumunu na su ani tile yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na an b'a fɔ sa min y'an ka wolomasiri tabaw ye ala k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ daga minnu bɛ bi na n'olu ye bolofaraw sigira ka ɲɛmaaw sigi la u bɛɛ lajɛlen cɛsirilen don basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni tajiko kibaruya ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Falaye tajiko gɛlɛya an bɛ se k'a fɔ tile 2 in na alihamudulilayi min ye taji ye a bɛ station caman kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye an ka marabolo minnu tun bɛ n'olu tun bɛ degun na bɛɛ lajɛlen ye dɔɔnin sɔrɔ fɔlɔ hali n'a sɔrɔ dɔ bɛ ka taa fara a kan wa taji fana sisan i ka camion mana bɔ DGCC maaw de bɛ d'a kan ka taa n'a ye i ka station na Falaye o de baara bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔnɔna na Bamakɔ ani Mali kɔnɔna fantɔw bɛɛ lajɛlen na o baara de bɛ sen na nin ye taji de ye ta Falaye
a bɛ ka bɔ de citerne kɔnɔ ka se ka taa bila taji feerelaw ka taji bondo kɔnɔna na ka se k'a lajɛ hakɛ min bɛ citerne kɔnɔ hakɛ min bɛ ku e ka dingɛ kɔnɔ DGCC bɛ o baara de la o de bɛ kɛ nka ko nin de bɛɛ kɔfɛ sa Falaye k'anw bɛ ko wɛrɛ kɛ nka nin waati in na komi taji ka ca est-ce que maaw tɛ k'a sɔrɔ kosɛbɛ tile 2 in kɔnɔ an ma maa kulekan mɛn fɔlɔ donc DGCC maaw n'o ye Gédéon Dembélé n'a ka maaw ye u fana ka foyi a wulikajɔ ni cɛsiri la sabula olu fana kari t'olu fɛ yen tuguni koyi ayi u ni Douane mɔgɔ ninnu a dabu ye sunatu ye dɛ taji kɔni n'a ma ɲɛ ko anw ka maaw bɛ ka t'u ni di ka na n'a ye ne ka ligne rouge mɔgɔw Falaye aw fana bɛ baara kɛ yan ka ɲɛ ni y'anw ka chauffeur budaw ye olu ti minɛ dɛ a kana se olu ma dɛ Falaye a y'olu bɔ a la dɛ an bɛ se cogo di ka taa taji ta ka na k'anw d'an niyɔrɔ kɛ budaw kɔnɔ an chauffeur ka n'o d'an somɔgɔw ma Falaye o fana tɛ ɲɛ a ko la dɛ an ka charbon bɔrɔw bɛɛ tɛ nin yan n ko nin de ye sira in diya ye donc n'an bɔra yen président a ye layidu ta Falaye a y'a fɔ wa a bɛ ka kɛ min ye dɔgɔtɔrɔso 15 jɔli ani Bamakɔ CSRF olu baaraw nin ye sigida 6nan ye Falaye commune 6 ale CSRF de citɔ filɛ nin ye wa président ko fana CSRF tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen no Bamakɔ kɔni kɔnɔna na bi fɛn fɛn ye kɔrɔlen u bɛ k'a bɛɛ ci a bɛna na jɔ kura ye nka o bɛɛ la fana u taara conteneurs ɲini Falaye ka na n'olu ye dɔgɔtɔrɔso ninnu bɛɛ lajɛlen ni u bɛ ka ci baara bɛ ka kɛ u ka fana ka se ka dɔgɔtɔrɔya baara fana k'a kɛrɛfɛ pour que mɔgɔw kana se ka bali ka baara kɛ donc baara in bɛ sen na a ɲɛmaa dilen no maa min ma o ye colonel major Assa Bajalo ye kɛnɛya minisiri min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen Falaye nin bɛɛ bɛ ka k'an yɛrɛ ka maliyɛnw de fɛ baara in fɛn fɛn bɛ sen na maliyɛnw de bɛ k'a kɛ wa n'i y'a sɔnni bannen Falaye i bɛ sɔn dɛ u kɔni ye min fɔ n'a taar'o sira fɛ san wɛrɛ ɲɔgɔn kuma o b'a sɔrɔ caman banna dɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ mana jɛya ka dilan ka ɲɛ Falaye ka baarakɛla ɲɛnamaw k'a kɔnɔ a bɛ dɔ fara baara fana kan parce que i bɛ taa sɔrɔ sisan yɔrɔ dɔw tun bɛ o tun tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔrɔlen in na o bɛna na don nin na donc nin ye sigida 6nan ta ye a yirala sa k'a fɔ sigida kɔni Bamakɔ kɔnɔna na yan CSRF fɛn fɛn bɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni karilen don fɔlɔ nka u bɛ baara la yaasa u bɛ se ka to sen na cogo min na n'an bɔra o la an bɛ taa lujuratɔw ka kɛnɛ kan Falaye décembre kalo tile 3 ale ye lujuratɔw tɔgɔla don ye min ye nin waati na an ka jamana kɔnɔ ɲɛsin kɛ bɛ maa ma ɲɛsin kɛ bɛ lujuratɔw ma u ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min furancɛla fanga yɛrɛ ye fɛɛrɛ caman kɛ ka don ko in na baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye lujuratɔw ye ka se ka jɔyɔrɔw d'u ma u bɛ CNTO kɔnɔna Falaye min ye baarataliw la fana u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen donnen don bɛrɛ la o la sa a bɛ san caman bɔ an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita Ala ka hinɛ la Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ale furumuso ka baɲumankɛtɔ n'o ye Fondation Agir ye n'o ye Aminata Keita ye n'ale bɛ Aminata Mayiga n'a bɛ Keitalakaw ka sigi la Falaye ale yɛrɛ y'a ka wulikajɔ jaabi bɛɛ lajɛlen di min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin musow ma n'o ye lujuratɔw ye muso 87 an min ye olu dɛmɛ Falaye jaabi minnu sɔrɔ olu la sa jɛnsɛrɛgɛ naani tɔman bɛ n'o ye u ka bolofara min b'an fɛ yan u ye foli ta ni kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita furumuso ma Falaye baara ni cɛsiri don o don musow kɛrɛfɛ hakɛw bɛ se ka dafa cogo min wa ko kabini a bɛ filiya la k'a bɛ nin baara in na a m'a bila don kelen min ye Karim Ba ye a ye wulikajɔ in kɛ Falaye ani maa min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o ye lujuratɔw ka fédération ba ye o fana ɲɛmaa n'o ye olu ye kuma ta kɛnɛ kan ye ka foli ta ni kɛ ka ɲɛsin Fondation Agir ma ani jamana ɲɛmaaw olu bɛ baara mun na nin waati in na yaasa an kun bɛ yen de an fana dɔɔnin b'an yɛrɛ la o bari an fana b'a cɛ k'a fili koyi ani daba ninnu daba tun kɛra olu nka ale b'a ta kamaleya kɛ de Falaye min ye Ibrahim Boubacar Keita furumuso ye n'o ye Aminata Mayiga n'a bɛ Keitalakaw ka sigi la ko k'a fo sabula a ye layidu fɛn fɛn ta Falaye a y'a bɛɛ timɛ lujuratɔ a n'u bɛnna fɛn o fɛn kan a y'i cɛsiri k'a bɔ a bɔda ɲuman fɛ hali waati minnu na ale yɛrɛ degun tun b'a kan a m'a bolo jigin da kelen don kelen da kelen ko k'a fo o baara la an bɛ taa bangikaw fɛ yen n'o ye Centrafrique faaba ye minisiri minnu bɛ kɛnɛyako kunna olu maa 18
u ye ɲɔgɔn sɔrɔ olu fɛ décembre kalo tɛmɛnen tile 5 jɛrɛ min bɛ yen n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ jɛkuluw ye olu ka jɛrɛ 39nan o kɛnɛ de kun sigira yen a fɔ ma ko siprɛsi lajɛ in senfɛ sa u ye baaraw sigi sen kan taabolo 16 o de kuma kun kan ka tali kɛ o la min ye Mali minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ni adamadenya tɔbɔtɔli n'o ye colonel major Assa Bajalo ye a n'a ka conseil juridique DNPS maaw ka taa se directeur minnu bɛ yen n'o ye Kanam ye CMSS INPS ani ANAM olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan minisiri ko sa ko min ye dakuru ɲɛ 16 min sigira sen kan 11 Mali hakilila don o la k'a fɛlaw di olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jɛkulu in kɛnɛ kan ye laseli kɛra Mali tɔgɔla ale yɛrɛ fɛ yaasa malidenw olu ka miirina n'u ka ɲɔgɔndɛmɛ jɛkulu ninnu bɛ baara kɛ cogo min na k'o se k'o ɲɛfɔ maaw ka se ka o fana dɔn an fana bɛ dugu min kan hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ o bɛ anw fɛ yan minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don jamana ɲɛmaaw fɛ ka nin ko ninnu sinsin a sinsinna min ye fala ye maaw bɛ cotisation min sara a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka nin caratigɛ jɛkulu minnu b'an fɛ yan k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la baara yɛrɛ kun cɛra a kuncɛli senfɛ sa min ye nisɔndiyaw ye o yera a yira sa k'a fɔ sa ko min ye baara yɛrɛ tɔ fana caratigɛ jɛkulu ninnu yɛrɛ maaw olu yɛrɛ kan ka se ka u ka baara tɔw kɛ ni minisiriw ka lajɛw bɛɛ lajɛlen kun cɛra cogo min na a yira sa ko san wɛrɛ san 2026 k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ RDC République démocratique du Congo ale kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don Seko ni Dɔnko ale kɔnɔ. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni Dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra anw ka sanɲɛ. Fala ye Bamakɔ fɛnkɔrɔ marayɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko musée min ye nin kalo in tile 6 ye ɲɛgɛnkɛlaw ko ka u ka ɲɛgɛnkɛminɛn kɛ ka bɛn ni keleya sinsin Mali la o la sa min ye denmisɛnnin ɲɛgɛnkɛla 15 olu ye baara min taara lajɛ minisiri Mamu Dafe fɛ ka hakilina in lajɛ denmisɛnninw ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin waati laban in na yaasa kogo minnu ɲɛgɛnna baara minnu kɛra miirina minnu b'a la min ye u ka ɲɛgɛn ninnu a bɛ mun fɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ minisiri ye minisiri y'a yira sa ko nin b'a yira ko denmisɛnninw Mali bɛnnen ani Mali sumanen de ka d'u ye Bamako musée national in kɔnɔna ye fala ye baara in kɔni dayɛlɛla sibiri tɛmɛnen maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i ɲɛ damu ye su ani tile baara kɛcogo ɲuman sigida maaw olu fɛ ani denmisɛnninw fana fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin fana bɛ tali kɛ ɲinan san Seko ni Dɔnko san min n'o kɛra min ye kogo ninnu ye k'olu dilan k'u kɛ tancogo la fala ye k'a ma dan yen dɔrɔn ma koyi min ye Bamakɔ an ka échangeur min bɛ Yirimajɔ n'u b'a fɔ ma viaduc o kogow fana ɲɛgɛnnen don bi k'a bɛ tɛmɛ ka bɔ yen Babɛnba ale masuruna fana na o kogow ɲɛgɛnnen don Misira mairie yen fana ɲɛgɛnna ani yɔrɔ caman ka taa se cité administrative yɛrɛ ma n'o ye minisiriw baarakɛyɔrɔ ye Famara Berete ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ ka o filɛ. Ni dessin minnu filɛ nin ye tiɲɛ don u bɛ yɔrɔ cɛɲa k'a pari kosɛbɛ nka ka fara u bɛɛ lajɛlen kan kɔrɔba bɛ dessin ninnu na n'a dɔ ye an ka jamana taariku ani ka maaw wele ka taa ɲɔgɔn minɛ bɛn ni keleya siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ni hakilina ye an ka Seko ni Dɔnko san kɔnɔna la ko Pinceau Uni pour le Mali k'u ka desɛnkɛkɛrɛnw fara ɲɔgɔn kan Mali kama bɛn ni keleya sira fɛ desɛnw kɛra Bamako fan caman kɔnɔ o siratigɛ de la an ka jamana Seko ni Dɔnko minisiri Mamu Dafe a taari ɲɛ da musée national desɛnw kan. An nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ parce que nin ye an ka année de la culture projet ba dɔ ye jamanakuntigi kelen k'a fɔ ko ka san Seko ni Dɔnko ma an ye projet caman sigi sen kan projet 12 ɲɔgɔn na a kelen de ye presque mural ye ka dugu cɛ ɲa parce que n'i y'a hakili b'a la Bamako tun bɛ wele la coquette Bamako kun cɛ ka ɲi bon donc an ye ci bila an ka artiste peintre ma desɛnkɛlaw u kana miiri parce que olu ka hakilina u bɛna min yir'an na a bɛ kɛ sababu ye ka jamana soutenir
ka na ni hakilina ɲuman ye jamana kɔnɔ donc olu bɛ baara kɛ komi n'u yɛrɛ fana ye surasiw de ye olu ka arme y'u ka pinceau de donc u nana Bamakɔ yɔrɔ caman ka daminɛ aéroport la ani pɔnkɔrɔ la ani yɔrɔ quartier caman ils ont fait en sorte que an bɛ se ka jamana cɛɲa ye an bɛ se ka Mali histoire ni Mali danbe ye ani Mali kelenya donc ni expo ni a bɛ kelenya de kofɔ malidenw ka bɛn malidenw ka tagama ɲɔgɔn fɛ donc je pense que ale fana ye jɔyɔrɔba ye kulomaba ye année de la culture la parce que n'a fɔra ko année de la culture a fɔra ko ka créativité de bɔra an ka jamana fɛnkɔrɔba minnu bɛ yen n'u caman lasagolen bɛ fɛnkɔrɔ marayɔrɔ musée kɔnɔ bi a bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana tariku ani an bɛnbakɛw ye baaraba mun kɛ jamana ye an m'o bɛɛ taamasiyɛn sɔrɔ dessin ninnu kɔnɔ. Ni mun fɛnɛ nin ye musée fɛn u ye musée kɔnɔfɛn dɔw ta k'olu dessin kɛ o kan mais olu kɔfɛ dɔwɛrɛw bɛ yen nɔ min tɛ musée kɔnɔfɛn ye mais musée kɔnɔfɛn ninnu ne y'olu dɔw ɲɛfɔ kibaruya nin a bɛ fɔ a ma ko ngɔsɔnkun a bɛ bɔ kunkɔrɔ mara la o ye mun ye sɛnɛkɛla warabaw u tun b'a d'olu ma pour que k'olu janfa o ye ciwara ye maintenant n'i tɛmɛna ciwara kan dɔ bɛ yen ko o ye tablette de Corée ye tablette de Corée ye mun ye Corée tigi Corée y'an ka société an ka ladala fɛn dɔ ye parce que bamananw fɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ kalan kalanso bɛ yen nɔ fɔ wɔɔrɔ ntomo bɛ yen kɔmɔ bɛ yen ciwara bɛ yen nɔ Corée bɛ yen nɔ nama bɛ yen Corée bɛ yen Corée ye laban ye donc kɔrɛtigi kɔrɔkuntigi o de tun bɛ nin tablette minɛ o tun bɛ nin bere de minɛ a bolo a bɛ n'a fɔ mɔgɔw bɛ bere minɛ pour ka se ka commandement kɛ awɔ taamasiyɛn fɛn filɛ kogo la yan kɔrɔ b'a bɛɛ la. ka fara tarikuw kan an ka desɛnkɛlaw kumada ye u ka desɛnw de ye o kɔnɔ u bɛ maaw wele ka na bɛn ni keleya faso kanu ani fasodenɲumanya baaraw bɛɛ lajɛlen na. Ne ye kɔnɔ minnu desɛ u taamasiyɛn bɛn ni keleya donc ne ka laɲini ye bɛn ni keleya de ka sabati jamana in kɔnɔ kɔnɔ ninnu yɛrɛ b'o de ko fɔ nin ye bɛn kɔnɔ de ye ani darapo bɛ min da la fɛnɛ o bɛ ka Mali ka sanayɛlɛ n'a ka sankɔrɔta o b'o de ko fɔ donc ne ye baara kɛ n'o kɔnɔna de ye bɛn ni keleya. Ne ye min ɲɛgɛn ne ye min dessinɛ yan o de ye AES ye an ka jamana saba mun jɛra sisan ka kɛ AES ye u ka carte de ye nin ye n'i y'a lajɛ ka ɲɛ n ye filijuru kɛ ka kala filijuru bulama o kɔrɔ de ye ko la paix ne y'a nommé ko le fil de la paix ne y'o kɛ k'a kala nin ye minnu bɛ ka sama ka taa sanfɛ o ye a bɛ wele cogo di AES population de race minnu b'a la les différentes races ani duguma an ka militaire minnu bɛ ka sacrifice ultime kɛ don o don pour que AES kana bin nɔgɔ la. Ayiwa n'an bɔra ye Fala ye an bɛ taa Siyama la Siyama kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ min ye fɛn sugu bɛɛ tun bɛ yen o la sa minisiri caman i n'a fɔ général de corps d'armée Ismaël Wage ka taa se Umu Sali Sek ma ale ni Ablaye Diop olu bɛɛ kun taara yɔrɔ in lajɛ Fala ye yaasa ka se ka ko tɔ dafa sa minisiri wɛrɛw olu kɔni y'u bolo bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ jago minisiri n'o ye Musa Alassane Jalo Musa Galabu ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye Alhamdu Agi Iliya n'o ye anw kunnafonidilaw ka minisiri ye Fala ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Daniel Simon Clément ye n'ale sɛnɛkɛlaw ka minisiri ye o tun bɛ yen jɛgɛmɔ ni baganmara minisiri Yuba Ba o fana tun bɛ kɛnɛ kan ekɔlidenw ka minisiri n'o o ye Dr Amadu Sisabane ye Fala u taara guwaw bɛɛ lajɛlen lajɛ feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen lajɛ u ma da u ma u fana y'u bolo don Fala ye ka sanni kɛ sabula n'i ma ɲɛ k'i nana ka na munumunu fɛn min bɛ yen n'o ye dugɔnafɛn n'i y'o ye i bɛ se k'o sa o fana bɛ diya jagokɛla ninnu ye kosɛbɛ u ye ɲininkaliw kɛ ka ɲɛfɔli fana kɛr'u ɲɛna Mamu Dafe taara n'u ye a wo cɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Fala ye an taara avion min lajɛ Musa Galabu tun bɛ fɛ ka don ka taa Segu dɛ u y'a fɔ a ye k'a k'a jɔ k'a baaraw ma ban k'a ti kɛ ten a ko k'ala tɛ se ka taa Minɛnkura u ko k'a k'a jɔ fɔlɔ i m'a ye k'a fɔ minisiri caman u dabali banna nin na parce que cɛ ko ni minɛnw tun b'a bolo a y'a fɔ e yɛrɛ ɲɛna ko ni minɛnw tun b'u bolo n'u tun sera ka baara in daminɛ a mɛnna u tun bɛ se ka to a kɔni ka se ka bɔ a nɔ na kɔni u tun bɛ se k'o baaraw kɛ wa nin baara ɲɔgɔnna caman bɛ yen minisiri kɔni ye foli kɛ hakilina ye min ɲɛna a ko la kosɛbɛ o ye k'a fɔ Siyama jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ta bala Fala ye bolola baarakɛlaw u ma da u lajɛli ma u ye minɛnw san u fɛ fana dɔw ye minɛn dɔw fana commandé kuma tɛ lilama ninnu ni fɛn ninnu
ale ni finu u y'olu caman kɔni kɛ siyama ale kɔni kun cɛra kunungo Bamakɔ yanɔ min ye foire kɛnɛ nin y'a wulilen an balimamuso min bɛ bi ni ale bɛ kuma lase kɛ ni o ye ka kuma kɛ ka maaw galabu kɛnɛya kosɛbɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Slam ale fana ye barokɛnɛ sigi Fala ye barokɛnɛ in sigikun tun ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolaka minnu bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na u bɛ se cogo min na k'u hakili jagabɔ baaraw k'olu sigi sen kan ale ka ɲɛnajɛ de tun ye nin ye ɲɛnajɛ min don sa a kun kɛ kun ye sa kuma minnu bɛ ka fɔ bi adamadenw ka tangalanw bɛ se ka ye o kɔnɔna na cogo di jɛmukan in kun sigira mun kan sa o ye k'a jira k'a fɔ ko kunun ni bi yaasa ka se ka kumaw fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen na maaw hakili tɛ fɛn minnu na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ɲɛna kunnafonidilaw fana y'olu fana wele n'olu fana masalala kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an balimamuso Rose Buzayi ye ale tun b'a kɛnɛ kan Sori Jakite n'u b'a fɔ a ma ko Sakaros ka taa se Amsato Salamata ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye seko ni dɔnko maaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ɲinan ta in an balimamuso n'o ye Tashira ye a ko sa ko ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu y'a dɛmɛ yaasa kɛnɛ in ka se ka sigi ni musaka ye Mali minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna alimaw ka lasigidenso Chef for Common Ground min ye Kanadakaw ka lasigidenso ye Palais de la Culture ale ni Biki a ko fɔli ni tanu ni kɛrɛnkɛrɛnnen maa minnu bɔra ka taa ɲɛnajɛ in kɛnɛ ka Fala ye kunnafonidilaw ale ni maa minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye sɛbɛnnikɛlaw ye ani minnu nana ka na u da don kuma na barokɛlaw fo ka taa fara duguden minnu bɔra ka taa sa ko ni Ala sɔnna a ma desanbu kalo tile 12 sinimaba bɛ b'a la nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ɲɛnajɛ in maaw bɛna na taa yɛrɛ ye u bɛna na mun kɛ kɛnɛ kan ye ko o ye nin kalo in tile 10 u b'anw sɔrɔ fa wɛrɛ fɛ nka u ye nimero di ni m'a fɛ ka billet ta ni ma billet sɔrɔ o ye 71 34 88 71 71 34 88 71 donc ni maa min y'o ta i bɛ se ka billet sɔrɔ yaasa ka se ka an balimamuso in ale fana ka nin kɛnɛ in ye Fala ye minisiri min bɛ malidenw minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna n'o ye Musa Aga Atayɛri ye ale bɛ taamala nanzarala jamanaw kɔnɔna na nin waati in na nin kalo in tile 7 kununko dimanche maliyɛn minnu bɛ yen sa n'olu bɛ Suisse an'olu ye baro sigi kɛ Fala ye jɛrɛ in kɛnɛ kan sa ale taalen don min na sa n'o ye baara min yɛrɛ kan ka kɛ diɲɛ seleke 4 tɔ min bɛ yen n'o sigilen don Tunkarakaw ka ko kunna n'o ye OIM ye o ka jɛrɛ 116 na o baara de kan ka kɛ nka yan'o cɛ sa ale yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ maliden minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suissekaw fɛ yen an'u ka ɲɔgɔn masala kumaw kɔni sigira sen kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ min ye minisiri ye jamana ɲɛmaa ka kuntilennaw a y'olu ɲɛfɔ u ye bi na Mali bɛ ka baara kɛ sira minnu fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'o ɲɛf'u ye Tunkarankew yɛrɛ fana u bɛ sigida minnu na u k'u hakili to olu ko la a kun t'a don n'o fana na baabu in senfɛ minisiri ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin ma jamanakuntigi tɔgɔ la ani fana k'a ɲini u fɛ sa k'u cɛsiri k'u jija yaasa min ye kibaruya jugu minnu bɛ ka di bi u ka se ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ Fala ye ni kibaruya sanuman dili jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ kibaruya minnu na fɛn o fɛn bɛ yen n'o y'u kamana gan u ka weleli kɛ maliyɛn minnu bɛ Suisse u kɔni y'a jira sa u ka faso kanu u ma dogo u ma to dogo la fiyewu wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka Mali yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛbaw kan o fana tɛ dogo la min ye jɛrɛ in ye sa a kumaw fana senfɛ jɛrɛ jɛkulu bɛɛ kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye Forum International de la Diaspora ye FIDI o hakilina ye ale ni Tungabulo u ye foli kɛ o la u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye so minnu fana jɔra n'o ye logement social 602 ye o baaraw kɛcogo u y'o kuma fana fɔ Fala ye fo ka taa se baara min tun bɛ n'a fɔ ma ko TOC10 o sigili sen kan sa minisiriso fɛ k'o la ɲɛnamaya u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ nka min ye maa caman ye u fana y'u haminaw fɔ Fala ye sɛbɛnko gɛlɛyaw papiyew falenko gɛlɛyaw maliyɛn minnu bɛ tunga fɛ olu ka nina ko n'u ka passeport ko bɛɛ lajɛlen Fala ye ani fana maa minnu b'a fɛ ka na bayɛlɛmali kɛ an ka jamana kɔnɔ minnu fana bɛ yen n'olu sɛgɛnna n'u ye dɔ kɛ u b'a fɛ ka segin ka na sɔrɔ yakubali kɛ ale ni musakaw donni ni musakaw bɔli ni musakaw nali an ka jamana kɔnɔ k'i to tunga fɛ Fala ye nin bɛɛ lajɛlen u ye nin fɔ Musa ye nka u y'u sinsin min kan o ye sɛbɛnko ye Fala ye nina ko u y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn ni yɛlɛma bɛ se ka don o la cogo min olu ka lafiya u y'o ɲini Musa fɛ Musa fana y'u hakili lasigi k'a f'u ye ko n'Ala na kira sɔnna a ma u ye fɛn fɛn fɔ a y'a mɛn min kan ka se yɔrɔ min ale na o se
nka a y'a ɲini u fɛ bɛɛ ni kelenya ni cɛsiri u k'o kɛ jamana ka se k'a dɛmɛ n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen ye u fana ye layidu ta ye ko n'ala sɔnna ma n'u jeniyɔrɔ fi min ye jamana ale bɛ se ka basigi cogo min kɔkan kibaruyaw la fala ye Côte d'Ivoire ale ni Burkina olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ han Wagadugukaw fɛ yen kalo caman fɔnkɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛ ni ale n'u faso ka ko ye min ye jalakiliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Côte d'Ivoire ale ni Burkina olu bolo dira ɲɔgɔn ma ko kura ye fala ye kuma ɲɔgɔnya donna u ni ɲɔgɔn cɛ Wagadugukaw fɛ yen min ye Côte d'Ivoirekaw kɔni ye olu ka jamana minisiri ci ka na ale ni Burkinakaw ka minisiri bɛ jamana cɛ sira yɛrɛ kungo kunna Jean-Marie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilila jagabɔ kɛ sa ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jamana fila ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo di Senegalikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye Ousmane Sonko ye ale kɔni ko sa ko ni ala sɔnna a ma taji sɔngɔ dɔ na bɔ a la ko ye fala ye min ye taji ye a kun sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ e ko u ma 14 ani 15 bɔ a la wa gazuwali u ye 14 b'o la min ye essence ye u ye 15 bɔ o la wɔlɔfɔw fɛ yen nin waati in na ko nin kɔni ye yɛlɛma ye sa yɛlɛma min kun famana ka kɛ u fɛ yen kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma Senegalikaw ni na fisaya u ma kosɛbɛ sabula olu fana kun ta sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ Beninkaw u y'a yira kunungo ko fangadaraki kɔni kun kɛra u fɛ yen fala ye min ye maa dɔw ye olu ye marifa ta ka taa télévision soba la k'a yira k'a fɔ ko min ye président Patrice Talon ye k'o bɔra yen a yira sa ko waleya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa dɔw minɛna wolomasiri tabaw la maa minnu yɛrɛ bɛ yen sa n'olu bɛ Benin yɛrɛ kɔnɔna na kunun surɔ ko muguci kan kɔni ganna kosɛbɛ Kotonu pankuruw fana tun bɛ munumunu salo la nka halisa kumakan kura ma fɔ fɔlɔ Patrice Talon kɔni ale yɛrɛ kun bɔra kunungo surɔ ka yaala bɔlɔnkɔnɔnaw la k'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka laseli kɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani ma nka halisa fala ye ko i ma basigi han a ma basigi dɛ ni ko maaw bɔra yen n'u bɛ muguci la hali bi ni muguci ma ban a ma basigi dɛ nka président kɔni sema k'a ma premier ministre ma minɛ assemblée président ma minɛ fala ye RD Congo n'o ye République démocratique du Congo ye u y'a yira sa ko degun kɔni bɛ bi ka ɲɛsin olu ka siraba caman ma maa caman bɛ bi musow ni denw bɛ k'u senfa ka boli ka bɔ u ka min ye kivukaw olu fɛ yen min ye siraw kɔni bɛ k'u ta ka taa tunga la sabula marafasigi minnu bɛ yen halisa n'o ye M23 maaw ye fala ye k'u ma foyi bɔ baara la ko k'u bɛ kɛlɛ la hali bi Wurandakaw dun fɛ yen nin ye a tile damadɔ ye min ye Kigalikaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko bɛn ni kelenya kɔni olu ni Kinshasa ni ɲɔgɔn cɛ fala ye k'o kɛra basigi ye Washingtonkaw fɛ yen o kuma min fɔlen filɛ nin ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni olu ma dɔw la nka nɔgɔnin fɛ lamɛrikɛn jamana ale dora wari miliyari 228 k'o ta k'o di min ye Wuranda ma a k'o kɛ k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ yaasa ka se ka min ye banaw ye k'olu kunbɛli baaraw kɛ sida bana bɛ o la pali bana bɛ o la ale ni bana wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna na ka kɛ n'u ka tɛgɛnɔbila ye États-Unis jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye ale y'a yira juma tɛmɛnen sa k'a fɔ juma tɛmɛnen coupe du monde tirage senfɛ min ye États-Unis jamanakuntigi fala ye min ye FIFA ye ale ka jɔnjɔn min bɛ sigili kɛ bɛn ni kelenya na a diko fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ o y'a di Trump ma k'a kɛra coupe du monde tirage o senfɛ juma tɛmɛnen Washington kaw olu fɛ yen Hong Kong kaw olu welelen ka taa kalatala fala ye u ka ɲɛmaa minnu bɛ sugandi u yɛrɛ fɛ minnu bɛ taa sa u ka soba la ko olu baaraw kɔni bɛ ka kɛ waleya bɛ ka kɛ tuma min a y'a sɔrɔ so belebeleba dɔ jenina o y'a to maaw sensumalen don kosɛbɛ kalata in maaw tɛ ka u kunkɔrɔta ka bɛn ni a ye min ye liga la aw ka cɛ ale dun batira cogo di suraw la fala ye ko liga la min ye Mbappé cɛludasiko 55 ndolata 55 la ko a y'o sɔrɔ han k'a kɔni tɔ tora dɔrɔn cɛludasiko 4 ye pour que ka se ka Cristiano Ronaldo ka cɛludasiko 59 o y'o min kɛ san 2013 la ka ko o la han o ma dasi sɔrɔ de 2 ni fu Alaves de tɛ Celta Vigo Celta ye koba kɛ o la an b'an ka kibaruyaw kuncɛ ni min ye fala ye o man di min ye procureur général bɛ cour d'appel kunna n'o y'an balimakɛ n'an terikɛ Amadu Balobo Gindo ye procureur général Bamakɔ cour d'appel ale ka musokɔrɔba ko ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo nin kalo in tile 7 a kɛra hôpital Luxembourg la Bamakɔ
n'ala sɔnna a ma min ye musokɔrɔba in ye bi ntɛnɛ o y'a ka janaja ye selifana waati fala ye a bɛ kɛ Kati Malibugukaw ka CSCOM kɛrɛfɛla la u yɛrɛ ka denbayaba la n'o ye Siribilakaw ka duba ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye procureur bamuso ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'an ta don kɔnɔ tile hɛrɛ ala k'a d'a ma dɔgɔkun timɛ ko ala k'a yira ni silamɛ bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45